Bonne partie. Vous pouvez commencer. Kabi sibirilo janvier kalo kile mugan kelen fo ka taa bila janvier kalo kile mugan ni segi san 2023 natara damujela nganaw minnu be farafina olu be tari kɛra diɲɛ damuje ɲɔgɔn dan baara an min wele ko coupe du monde ale ta ko wɔrɔnan le nin ye min be kɛra Wagadugu Burkina Faso kɔnɔ nin diɲɛ ŋanaminɛ ŋana ninnu ye maa 64 olu bɔra farafina jamana segira kɛrɛnkɛrɛnnenya malilakanw fɛnɛ be kɛnɛ kan Musa Kulibali ye Mali ka damujela ngana dɔ ye ale ko a nana tari kɛ ni ɲɔgɔn dan na yaasa ka se ka Mali yɛrɛ kun kɔrɔta. N ye labɛn parce que an bɔra tournoi dɔ la sisan Sénégal Dakar an bɔra compétition haut niveau dɔ la ye bon n yela yen podium sanfɛ bon o kɛla préparation ba yɛrɛ ye ni tournoi in kama bon n kɔni ka objectif fɔlɔ ye k'a remporter mais en défaut de ça n ka ye podium kan. Ni sanga ɲɔgɔnmaden ninnu caman bɛ ye sifinw de ye nka sigbaw fɛnɛ dɔw bɛ o cɛma musolakaw fɛnɛ bɛ yen kɛnɛ kan. Joel Axel Ncho ye Cameroun ka ŋana ye ale de tun ye kunkɔrɔta sɔrɔ salon ka ɲɔgɔn dan na a ko ale nana ɲina ka na ka ŋanaya yira cɛbɔ tɔw ra. Parlant du trophée, je le garde ka kuma ka taa coupe nin yɛrɛ fan fɛ ne bɛ ale marara ni cɛliya bɛɛ le ye o kama ne ka ɲi ka yira cɛbɔ tɔw ra ko ne fɛnɛ bɛ ŋanaminɛ kɔnɔ cɛma farafina kɔnɔ o kɔrɔ ko n ka ɲi ka kunkɔrɔta sɔrɔ tuguni. Abraham Sissoko ye farafinagun damujɛlaw ka tɔnba ɲɛmaa ye ale ye damujɛ yɛrɛ ɲaci fɔ an ye. Nin bɛɛ ye an ka éducation de ye éducation de don ka jeunesse ni denmisɛnninw k'u bila sira dɔ kan u ka manamana kow dabila ka fɛn kɛ damiyɛbɔ ye hakiliko de ye mɔgɔ ni i ko k'i hakili ka bon n'u ye ni n'o sigila damiye ka dumi i yɛrɛ b'a dɔn k'u hakili ka bon n'i ta ye. Nin coupe du monde damujɛ min kɛra farafinagun kan ale ko bɛna kɛ sibiri natara nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.